balma Sherifula tele lajɛbagaw an ka foli b'aw ye. Bi an ka siraba kumakan jɛmukan na an bɛna kuma code la route yɛrɛ ye mun ye, kumaba minnu bɛ code la route la ni bolimafɛn bolila bɛɛ kan k'o dɔn. Bi an bɛna kuma o de kan. Donc an y'a fɔ ɲɛna k'a fɔ code la route yɛrɛ ye sirabankan boli sariyaw bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan. Bolimafɛn bolila ni ka lakana ani k'a ka bolimafɛn lakana. Donc o kɔnɔna la fɛn dɔ b'a la a bɛ fɔ mun ma signalisation horizontale ani verticale. Horizontale o ye gitron sanfɛ aw bɛ terrain minnu cilen a terrain ninnu ma kɛ ka gitron cɛɲa a bɛɛ bɛ kumakan dɔ de fɔ. Donc o terrain ninnu nɛrɛmugulamaw b'a la, jɛmanw b'a la, bulalamaw b'a la. Donc an ka laseli natɔw la an bɛ olu bɛɛ ɲɛfɔ aw ɲɛna, ɲɛfɔcogo la aw b'a faamu cogo minnu na. Vertical o ye panneau minnu n'a b'u turulen gitron kɛrɛfɛ. Few b'o la, panneau fɛn fɛn n'a b'u ye a bɛ f'olu de ma signalisation verticale. Donc bi jɛmukan na an bɛna o code in kɔnɔna la kumaba minnu b'a la ni bolimafɛn bolila i kɛra cogo cogo i kan k'o kumabaw dɔn. Bi an bɛna kuma o de kan. Mais yani an ka kuma ta ɲɛ, yani an k'an da don a la k'a ɲɛfɔ, an bɛ taa siraba kan. Sirabankan bolilaw olu yɛrɛ hakilina ye mun ye o kumabaw la an bɛ taa siraba kan k'olu hakilina dɔn. Ma nɔgɔ Mali la quoi, hali n'i t'a bato mɔgɔw t'a bato, e b'i ta kɛ mɔgɔw t'a kɛ quoi. Yan kɔni i bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn i bɛ boli ala k'i ɲuman bɔ a la, sinon yan kɔni mɔgɔ tɛ kɔda la, anw mototigiw wo mobilitigiw wo an bɛɛ de kelen ye, foyi tɛ bato yan Mali la, sariya tɛ bato an ɲɛ ma quoi. O dun gouvernement tɛ se k'o ɲɛnabɔ, anw population anw de bɛ se k'a ɲɛnabɔ, an bɛ limaniya ka boli n'an hakili ye ka taa dɔɔni dɔɔni. Pour sariya ka se ka bato, sinon kɔni sariya yɛrɛ tɛ bato a ɲɛ ma. N'i taara auto école la i b'a kalan normal la, mais n'i bila circulation la i t'a bato. Bon siraba sariya la ne kɔni b'a dɔn an katatani bolila ninnu mun bɛ siraba sariya dɔn o de ka dɔgɔn Bamakɔ yan nɔ. N'o tɛ siraba sariya caman ye permis ta, caman fɔra mɔgɔ caman ye, mais mobili poids lourd n'o de ta ka bila n kun, mais caman fɔra an ye a sariya la quoi. N'o tɛ sariya ye mun ye an katatanitigiw an t'an essayer k'an bila mobilitigiw ka limite kɔnɔna la. Bɛɛ b'a fɔ k'i bɛ bɔ mobili kɛrɛfɛ, tuma bɛɛ i b'a sɔrɔ u bɛ ka mobili feu rouge ci côté bɛɛ fɛ. I b'a sɔrɔ mobilitigi mana fɛrɛ minɛ dɔrɔn mun ma taa don mobili la i b'a sɔrɔ katatantigi dɔ taara mobili dɔ gosi k'o feu rouge ci soit k'o fari ci. Bon bɛɛ bɛ se problème y'an ma. N'o tɛ n'an bɛ boli an ka canal kɔnɔ a ɲɛ ma a ka gɛlɛn an ka accident sɔrɔ code la route kɔnɔna la, a ka gɛlɛn yɛrɛ de. Mais n'u bɛ boli u fɛrɛ ma, soit u bɛ t'u fɛrɛ ma, u kana sira kɛrɛfɛla minɛ u ka t'u fɛrɛ ma, mobilitigiw bɛ côté min na a kɛra cogo cogo an bɛ kisi siraba kasara ma. Bon n bɛ se ka min fɔ an ɲɛna code de la route kan min ma faamu Bamakɔ yan kosɛbɛ, f'a ka yira bolimafɛntigiw la k'a fɔ ko priorité bɛ sennatigiw de bolo, parce que sennatigiw pour que u ka sira tigɛ Bamakɔ yan problème de don. Bon ni dun ne ye sennatigi ye i bɛ position na i kan k'i jɔ ka sira d'a ma a ka tɛmɛ, o f'anko de dɔn o de ka gɛlɛn an bolo fɔlɔ, parce que sennatigiw i bɛ tile ka boli i tɛ yɔrɔ ye k'a fɔ ko mɔgɔ kan ka tɛmɛ sen na. Bon yɔrɔ minnu ni ye sennatigi ye denmisɛnninw o mɔgɔkɔrɔbaw i b'i jɔ a bɛ tɛmɛ. Donc an ko code la route in na a kumaba minnu bɛ yen ni bɛɛ kan k'o dɔn, bolimafɛn bolila mana kɛ cogo cogo i kan k'o dɔn. O dɔ ye ka ceinture de sécurité siri. Bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ceinture de sécurité diyagoya de don bolimafɛn bolila kan. N'i donna mobili kɔnɔ dɔrɔn i ka baara fɔlɔ kan ka kɛ ka ceinture de sécurité de siri. Nafabaw de bɛ ceinture de sécurité sirili la. A kɛkun ye k'e nin de lakana komi an y'a fɔ a ɲɛna cogo min na sirabankan boli sariyaw la lakana b'a la. Donc o lakana o dɔ ye ceinture sirilen. Ceinture siri nafa tɛ se ka fɔ ka ban. Accident dɔ kɛra anw ɲɛna, muso dɔ de tun bɛ ka mobili in boli. Muso in ye débutante de, o ye jumɛn ye mɔgɔ min ye permis sɔrɔ a ma tɛmɛ san 2 kan. Code la route sariyaw la n'i ka permis ma tɛmɛ san 2 kan i ye débutant de. Ale tun kan ka munumunu sirafara yɔrɔ dɔ de fɛ. Sirafara yɔrɔ in ye kɔtilajigin de. Donc sira in tun ye taa ni ka segin ye. Maintenant ale bɛ munumunu yɔrɔ min fɛ
sira mun bɛ segin mototigiw tun nana u jɔ fe la olu ka fe tun bɛ bilenman na donc u y'u jɔ fo ka sira tila bɛɛ olu ka sira banna u nana don ale ka sira kɔnɔ ale kan ka munumunu yɔrɔ min fɛ donc u ye sira in tila bɛɛ minɛ sira tɔ tora fitinin mɔgɔ min yɛrɛ bɛ se ka tɛmɛ fo minnu ka permis b'u bolo a mɛnna hali olu yɛrɛ tɛmɛni bɛ se ka kɛ baara ye kuma tɛ mɔgɔ kura ma donc ale ni vitesse nana mobili y'a équilibre perdira a dɛsɛra ka mobili maîtriser donc sira fitinin min fɔra tora yen n'ale tun kan ka tɛmɛ o fɛ a siranna a ja tigɛra a dɛsɛra mobili la a ye sira bila ka taa pɔnpan ka mɔgɔw ka téléphone feere bitigi ka don o la donc a don alhamdulilayi ara farala kan ale ka ceinture tun sirilen don mais mun tun b'a kɛrɛfɛ o ka chance ma bonya parce que ale ka o ka ceinture tun ma siri donc ala y'a kɛ o tora la parce que ceinture ma siri ale farala vitre kun donc ceinture nafa tɛ se ka fɔ ka ban o ceinture de sécurité sirili ye diyagoya ye mais accident in na ale nɔ dɔ b'a la parce que a fɔra mobili bolila de ye fɛ ale de kan ka ceinture sirili diyagoya ale de b'a fɔ mobili kɔnɔmɔgɔw ye k'u ka ceinture siri ale y'a ta siri a m'a fɔ kɛrɛfɛmɔgɔw k'a ta siri o ye bolimafɛn bolilaw ta ye mun ye bolimafɛn sen fila ye mototigiw olu fana ka casque donni ye diyagoya de parce que n'i y'a jateminɛ ni accident kɛra ni sen karila alhamdulilayi sen bɛ se ka furakɛ ou bien ni fari dɔ tigɛra o bɛ se ka furakɛ mais ni accident sera kunkolo ma dɔrɔn n'i ye mɔgɔ tolen ye accident la yɔrɔnin kelen dɔrɔn i bɛ taa sɔrɔ accident sera kunkolo ma donc casque fana donni ye diyagoya pour que ka se ka aw ni lakana an ko kumabaw b'a la i n'a fɔ vitesse dugu kɔnɔna la vitesse man ka tɛmɛ kilomètre 50 kan bolimafɛn bolila bɛɛ kan ka dan kilomètre 50 la i bɛ taa sɔrɔ yɔrɔ dɔw la a bɛ jigin o dugu ma mais ni o yɔrɔw bɛ yen panneau dɔw bɛ yen minnu bɛ olu yira o la an bɛna don o panneau bɛɛ kɔnɔ k'olu yira la an ka laseli natɔw la o ye dugu kɔnɔna ye maintenant ni dugu kɔnɔna tɛ boli bɛ se ka taa fo kilomètre 90 na heure kelen kɔnɔ mɔgɔ min ka permis ka ca ni san fila ye debutant mɔgɔ min ka permis ma tɛmɛ san fila kan olu ka kan ka dan kilomètre 80 de la ni dugu kɔnɔna tɛ donc panneau bɛ yen minnu b'a yira k'a fɔ dugu kɔnɔna tɛ yɔrɔ cogoyaw la i b'a dɔn k'a fɔ dugu kɔnɔna don ou bien ni dugu kɔnɔna tɛ an ka siraw kan boli yɛrɛ cayalen man ka tɛmɛ kilomètre 90 kan parce que n'i y'a jateminɛ autoroute t'an fɛ yan n'i y'a fɔ autoroute tɛ yan nɔ mɔgɔ caman t'a faamu autoroute ye sirabaw de ye sira minnu boli bɛ se ka taa fo 130 la heure kelen kɔnɔ donc olu ye autoroute ye an ka siraw la donc an ka siraw tɛ o siraba sugu ye an ka siraw kan i ka boli cayara cogo cogo a kan ka dan kilomètre 90 na heure kelen kɔnɔ donc belebeleba minnu fana bɛ yen minnu kan ka dɔn o ye i k'a dɔn k'a fɔ i kan ka sumaya wagati o wagati n'i sera sira kunbɛn ma ou bien n'i y'a ye mɔgɔ bɛna sira tigɛ code la route kelen don k'a fɔ ko ni i ye sinamatigi ye sira kan dɔrɔn i ka sira d'a ma hali n'o y'a sɔrɔ sen kelen dɔrɔn bɛ trottoir kan kelen bɛ chaussée kan a bɛna sira tigɛ k'a ka sira d'a ma donc ko ni an bɛna surunya sira kunbɛnw na an ka sumaya pour que ka se ka accident éviter donc an kan ka sira di wagati bɛɛ véhicule prioritaire ma olu ye jumɛn ye polisi mobiliw sapeur pompier gendarmerie mobiliw ani ambulance ninnu ko n'u bɛ mission na u bɛ mission na an b'o dɔn cogo di i bɛ taa sɔrɔ u ka jet d'eau fariw b'a la ou bien u ka yelen minnu bɛ mɛnɛ ka sa olu b'a la ou bien u ka sirènew b'a la donc n'olu b'a la o b'a yira k'a fɔ u ye véhicule prioritaire ye an kan ka sumaya ka jɔ ka sira d'u ma n'an ye olu ye véhicule prioritaire donc sira kan ka d'olu ma éviter de consommer an kan ka produit minnu bɛ mɔgɔ dulɔw ni drogue ninnu n'i bɛ mobili boli i man k'olu ta parce que n'i y'olu ta a b'i ka distance de freinage augmenter a b'i ka temps de réaction augmenter temps de réaction o ye jumɛn ye ni fɛn dɔ balila ka bin ɲɛma i bɛ wagati min kɛ ka frein digi a fɔ o de ma temps de réaction mɔgɔ normal ta mɔgɔ min ma gulɔ min a ka kɛnɛ o ta ye seconde kelen de mais n'i ye gulɔ min i bɛ sumaya de donc i sumayali o b'a to temps de réaction in bɛ janya n'o janyana distance de freinage fana bɛ janya distance de freinage n'i ye frein minɛ mobili tɛ jɔ o yɔrɔ bɛɛ la a bɛ kolonkolon de a bɛ bolili dɔ k'o kɔnɔna la donc a bɛ bolili min k'o kɔnɔna la a fɔ o de ma distance de freinage donc an ka fara ka dulɔw ni droguew ta ka mobili boli ensuite téléphone fana k'i to mobili boli la ka téléphone ta ou bien ka cigarette min ou bien ka kuma mɔgɔ kɛrɛfɛ mɔgɔ min b'i kɛrɛfɛ ninnu si ma ɲi ninnu bɛɛ bɛ dɔ fara an ka temps de réaction kan temps de réaction ni o janyana o bɛɛ bɛ na ni accident ye ensuite
voie an kan ka dɔn k'a fɔ sira mun dabɔlen don boli kama k'a fɔ boli yɛrɛ i kan ka boli sira mun kan o ye voie de droite de n'i ye voie ye fila ye i bɛ taa sɔrɔ mun bɛ kini bolo yan fan fɛ o de dabɔlen don an ka boli kan bɛɛ kan k'o dɔn parce que o de la a bɛ fɔ n'i ye dépassement kɛ n'i tilali ka dépassement na toujours i bɛna o voie de droite in de kɔnɔ donc voie normale de circulation voie mun dabɔlen don boli kama o ye kinifɛ voie de donc ko wagati o wagati bolimafɛn bolila bɛɛ kan k'a dɔn n'i ye heure fila kɛ mobili boli la n'i sɛgɛnna 2 heures de temps i kan ka au moins 30 minutes minutes 30 ɲɔgɔn kɛ k'i yɛrɛ lafiya donc n'i ma o kɛ i bɛ à chaque fois que n'i y'a ye k'a fɔ i yɛrɛla sama bɛ ka na i la ou bien ɲɛkolow bɛ ka girinya k'i k'i jɔ o bɛɛ ye sɛgɛn ka signe de et puis an kɔlɔsi an kana fɔ k'a fɔ n bɛ taa nin heure in kunbɛn nin yɔrɔ la ka boli heure nɔfɛ n'i ko i bɛ boli heure nɔfɛ o bɛɛ bɛ na ni accident ye parce que n'i bɛ fɛ ka se yɔrɔ dɔ la heure dɔ la i bɛ wuli joona mais n'e ko ko fɛ e wulila retard la i ka wuli ka taa bɛn nin wagati in ma nin yɔrɔ la i bɛ boli heure nɔfɛ n'i bolila heure nɔfɛ o bɛ na ni vitesse de donc teliya kojugu o bɛ na ni sumaya an k'o olu dabila ka segin kɔfɛ sira kan sira mun bɛ taa marche arrière c'est-à-dire e bɛ ka taa ka segin kɔfɛ i n'a fɔ ka mɔgɔ ta o ka ca an balima transport en commun sotarama bolilaw ni taxitigiw de fan fɛ olu de b'a essayer ka segin ka na client ɲini o la olu fana ye fɛn mun ni bɛɛ kan ka dɔn k'a fɔ o ye ko ye ko man ɲi parce que a bɛ accident provoquer a bɛ na ni accident ye an ka boli sira wɛrɛw dabɔlen bolimafɛn wɛrɛw kama i n'a fɔ nɛgɛsotigi ka sira ou bien moto fitininw ka sira anw man ka boli olu kan parce que n'i bolila olu kan olu tɛ taga yɔrɔ sɔrɔ ou bien senamatigiw ka sira donc sira fɛn fɛn dabɔlen don bolimafɛn wɛrɛ kama bolimafɛn wɛrɛ foyi man ka boli olu kan donc o voie ninnu kan an kan k'olu éviter ani an ka accident kɛyɔrɔ an k'a baliser k'a baliser o ye jumɛn ni accident kɛra baara fɔlɔ-fɔlɔ kan ka kɛ mun ye o ye ka fɛn dɔ de bila k'a yira k'a fɔ accident kɛlen don nin yɔrɔ la parce que ni aw m'o kɛ aw bɛ to ko wɛrɛ la accident wɛrɛw de bɛna provoquer donc ko an ka lieu baliser i n'a fɔ ka triangle de pré-signalisation bila k'a yira k'a fɔ accident kɛlen don nin yɔrɔ la pour que o b'a to accident wɛrɛ tɛ kɛ ani fana bolimafɛn bolila bɛɛ kan ka dɔn k'a fɔ klaxon kɛli dugu kɔnɔna la a balilen de don an bɛ klaxon kɛ cause jumɛn na fɛn dɔ balila ka bɔ an ɲɛ ma an bɛ klaxon kɛ pour que ka se ka accident éviter n'a bɔr'o la ka klaxon kɛ dugu kɔnɔna la a balilen don ni an tɛ dugu kɔnɔ an bɛ se ka kɛ parce que mobiliba ninnu dɔw bɛ yen n'u klaxonna i ja bɛɛ bɛ tigɛ i t'a dɔn i bɛ mun kɛ a bɛ mɔgɔ la paniquer surtout débutant an balimamuso minnu ye permis sɔrɔ a ma se san 2 ma n'i tora ka klaxon k'u nɔfɛ dɔrɔn u bɛ paniquer a dɔ delila ka k'an ɲɛna muso klaxon cayara a nɔfɛ mobili sara a bolo u ma temps d'a ma yɛrɛ bɛɛ bɛ klaxon na muso paniquera a bɔra mobili kɔnɔ k'i jɔ terre plein kan k'u kana mobili ta terre plein ye jumɛn a bɛ furancɛ minnu sɔrɔ gitɔrɔnw ni ɲɔgɔn cɛ a fɔ de ma terre plein donc ale bɔra dɔrɔn k'i jɔ o kan ko bon k'u kana mobili ta ka taa n'a ye tellement que a paniquera parce que klaxon cayara a nɔfɛ donc ko wagati o wagati n'i y'a ye k'a fɔ k'i to mobili boli la i dusu bɔra ka i k'i jɔ parce que n'i dusu bɔlen mɔgɔ dusu bɔlen ka bolimafɛn boli faratiba de b'a la parce que bolimafɛn ye fɛn de ye n'a ser'i ma a kasara ka bon donc n'i y'a ye k'a fɔ e dusu bɔra dɔrɔn i k'i jɔ n'i dusu dara tuma min na i bɛ sira ta donc courtoisie fana ye code de la route dɔ ye courtoisie ye jumɛn ka kow nɔgɔya ɲɔgɔn ma an ka kow nɔgɔya ɲɔgɔn ma e bɛ boli la dɔ ye fɛn dɔ kɛ a man ɲa c'est vrai kasara ma bɔ a la alhamdulilayi tɛmɛ i ka sira fɛ an ka kow nɔgɔya ninnu ni pɛrɛn-pɛrɛnniw k'an to mobili boli la nafa foyi t'olu la n'i y'a ye k'a fɔ ko kɔni kɛra a ma bɛn a tigi ye ko kɛ a ye fɛn kɛ mun tɛ code de la route kɔnɔ alhamdulilayi ko ma bɔ a la i ka continuer i ka sira fɛ i ka mankanw ni fɛnw dabila i y'a ye cɛkɔrɔbaw bɛ ka sira tigɛ ou bien i y'a ye personne âgée dɔ bɛ volant na kow gɛlɛyalen don a ma an bɛ kow nɔgɔya ɲɔgɔn ma a bɛ fɔ o de ma courtoisie ye code de la route dɔ ye donc bi an ka jɛmukan mun tun bɛ siraba kumakan jɛmukan na an tun ye code de la route kɔnɔna la belebele minnu bɛ yen nɔ ni bolimafɛn bolila bɛɛ kan ka minnu dɔn ka minnu matarafa o de tun ye nin an ka bi jɛmukan na an ye nin de sɔrɔ k'a lase aw ma an tun ko belebele minnu bɛ code de la route kɔnɔna la
walasa bolimafɛnbolila bɛɛ kan ka minnu dɔn ani ka minnu kɛ an ye belebele minnu sɔrɔ k'o lasaw ma o de tun ye nin lajɛli la hakɛto bɛ nin kan sali ala mahamadu